Dale. Ante pokoroba wele aga papu blaganati. Papu be kalanila. Abi kalana me do fene kira na fara mo de wolo me abi na fa fa ma de wolo ali mo ti sengoro bi mo minchi. Ali era be muto bol tanga semuna ni papu be no papu se ga to chuke. Papu fene go papu santan shegi ni flane san. Oh, tala. Santan shega abse ka ko do me mo yo. Iba ro an ni chem senti sengoro karche la mo ti bunya. O mais ni papu be no dem senu mu lo bali ami ke ila utakila. Era mi pantalon sere ndom na era mi dobo la aussi. Problème tala. Mina woleli ke peut-être chini ou chini ngene. Comme bi chune no fene bi ka mo wole dron ka balika ni ma nyeki dendi mo ma ka ta kalange ko ni do fi fene ga fo ka no ga bulu le ni ne dendi re ma san ke ga abla kala na ife ne ga balike wole dron ko bon on de bla kana sansa abe be ma fa nyara bi wala le bi préparer ka chini ngene ma oh muna fa ina mi class sandro ba wole ma nya fa ina mi class ma nya fa ina I presele no papu law ne grand frère go papu be cheni nge kolokolote o tene be aywa wara le la mo nyere ni fo tirina ni de me la mo law fi ba ke ba fo ki de kele me ba fo ko parce que de te fo ke u yera de u be ko kun olu fe me wal de u bolu ke ba fo ko ay akayo nta kana madesa ko abina na la sona mamba wole kana pour l'antala I ka wargo kuma damne e ko ni mo ti sika sigi ko tan fo e ka wargo kuma fo dalo te sabiwe no ko lo mu bla problème ta la mena warim dima no ko no chire wo ke papuna le saray do me warim dima me papuna le toy folo Iga welen kere ba wole iga saburo mo koy agam na no bo mo ko singoro ni mo ko na kana ni sura no sisa abi mo ko to ko chenga sura foi make o ma le bla kunya mo so ngona no agam na no bo mo ko singoro afaina ni do na ba nya faina ne ka faina yera ka faina ne ma fu ne ya fu ini alaja furumso mangane fla furumso nyoko maneta il va falloir que tu fous là. Aywa. Courage. Clean. Mia vle. Kan sera so avança che. Ere tata don non uwe, ha? Amasire. Amasi. Yona ya fi amasi pero. Sira la. Ni dona so tanta ene maere. Ah. Sira la. Dona so tanta ene maere. Ko di. Yoro nya vie jo. Nge santige be nyefe. Ya isa jo. Yete kula yoro fi yoro ifale no gojugure. Nya fi do mi vie na yoro. Iten sian dabla. Yoro no lu fie ni sian dabla. Ha. Che. Da be fande. Da aflane. Ne ma fie che nu sansi ni ah dobo mi vena kwa me mi vie dobo mi vena je mi no mia mi me hono ese o be no hono ni sian dabla za che le nyebe kula ka tebe gani che che kula ka tebe gani nya vie dobo mi veta la na je mi ne mo mi sa che ne ma fie ga femble nto nye tala ne Johnny pa Babu ne Johnny ndabal ma ni san ante dinare papu ni wonde papu leta pondala de imbole no la jabu ade nana papu segenare papu Allah na y reposer doni ça l'action sagine ya segene no lare wazi sazuga ala isegana wala ba do ni kana visa uli na visa wo jole ni uli kana vi jole ni do bamba doni ibaro ha da jage donnon ge age donnon ba do erede isegana erede isigi sa papu ya
ila wuli ki boy ala kama ega papula ni saura ina ta ayo sigi kanya sigi na disa ala kama ne ko ite fara ndo la ka ni taria mo mana ne tanto mo labe ki na faka kan faka sa se tu be kuma do fote ko muso njuguni foka sa te fale foka jiengu mbala akora duguta la sigi ne na bala wa ala fabu ne ko ne John Ijo ngale ganye. Negezi. Au fare. Iya fare. Gorro. Vieux père. Ni marana. Ni écoutez. Abna fo. Gorro asiam na girine. Be do sola de uwe. Ni jagoya de o. Ni e kume wa tanta munu mindene la. No de maketa na de meke todi. Awa, de ko muni kera. Awa. Awa iti sawali. Sibire doya. Mana kondi kete nambi. Niti yera do ne be nyera. Iklobena. Jilmango ya negetina. Awa ne ma jilmango. Awa ni frujere ni. On ne frujere yo ko na kanya de mafula. On ne ma e fruga do so no kaba. Furna fule ne do ala. Oh, we found no one here, no one in a phone of blue. I didn't have a do as I may move on it. Hey, Chair, you're going to tell us what I tried. Come so frugal, full of full pesa. Nibina, Nima Ogo, Africa was. One line of what take a fool. Our. Hey! Hey, awa. Tanda salon. Alla me shu beke mun le la gon ko ambi amitaw abna mo la jom ko la sa awa sabal sa awa iga watande ne fli bolo wata What bu dire ma kuma me ni da wal ma ba wa je be ga birinda la re ka birida la sa kadumini dauma daja amma be kulli la sa walla me koliji ko walla me koliji ko wa so gari de yoro ne temo ko madil gan fo yoro ne ko on malani ne la ja ni jointa est-ce que anga barakala bonte barakala de mais sans faire go du ça ouais ni here ni fo mo dadi ga te ko bila o ba segina ni here la mola mo dadi ne tonyo that is Aunenta, wallahi, na duni fesa na. te nyanyi finyana chugumi kani turu smaya de yere ba do ammo be flari la kene fla che ga kardoro ne be pana no yere waro manyu be ndale nulare che me mi fia chale che gorron fe kuma ga kada ere ema ya ga buanere no ate sa gorron a fe te
ngai janga tanga mission tan folo ala ma foma Babu ni mu fleli to ko ina e ngebe muna yoro ni afina ngi ka mulu pali ya ku ta ko me fi ni nga se o ma ya me egi josa madi ni masa jo mbulu bali video mulu pali ya ku ta ka boneka babu che goronga fene do anga ta fa tan folo ma fo mama ni mulu pali adam to e bini joka ke ka neta mama a bulu danga sa fo la jaye na bulu danga mama jor kare ne ye miri boya de la yatoi Ininta. Aye boisson sans ça. Donc ni mantu même on a bila sisa. La ja ndale lui la re njole bi ko fe voilà. Abena tane ya finya na wona notika ko na muso ya yoro. Yoro ne ya finya na wona de ni baye ika ye fe no make up maka fe. Ouais. Amba. Ne ma de ne mi jala ko. Ingania ni tere o de ijala. Wallahi. Afwai. Ni ya ye imade de ko la ne tere. Why do must I eat it? Ikulo bena. Wana ya dine mai bene tai. Foki nyebo tarala. Wallahi. Yame. Bita ko bitanye ni yibolo dan deka. Ni yibolo dan deka te bolo tikia ka ko fe. Ah, janga merla. Merla. Hey. Na papu ke fembe so ngono ni mo. Ah, ta sala ja bele. La ye pe ame donga bo sam na ni ble. Nga janga ta fanga na jedama. Fanga na ble li merla mari. Jangan sira pengen cukula. Nung taruh sistem baby bulu. Memu fina. Etega shoes. Babu ani bulu magala dura kangarlan. Aire ngache dalu mene bulu ngache ni fe ni ave norale la na ere. An ni ma fa adaba tali. Babu tene mara ni mo ga mte somal. Ono ngache a bele. Aire la ja. Soni no barga wi ala. Lu mamadu. Ah, cemo era na ko be gelbe mo ga ngache. Mo ta na ma ipi cemo che ji janga merla ga ble ga mare. Apa namna jeda mare. Che che baro che pabu che ga gorro e geri ga gorro no. Che kuma wa ga di ga gorro ne sone lo aire. Ko baga ndere. Che pabu me fidini go ngache otoi ima ga fuseni lasne je lo dala che plan ngena ma wa bolo yo ala ninche ya ire disi on yana to nyana ma ire de ngulu ko ibaro che re sansi ugono chogomna che ni fento isa ngone gorronga minari che ni mangera la ni l'exeti dume o mama la do chugudi mais che va to l'exe gata folo nege l'exe be anno sa e fe ki gera la otanya na maere izan ko no menasa mulo wa gele babu dali gani sian dabla allora c'è che ti mulo wa gele Pabure kele fiya kana abika na ne degunyiga wono. Mungera. Ateni abika na ndumu so robato degunyiga wonna la. En alaje de degu. Ni ma degu ko wa. Ko teno. Ni ma degu. Ni ma degu. Pabu jota la de. Na fo pabu e mo gordon afen do ngana na ta bena ta ta. Gordon afen. Na ya na ko juga jaba ka dem sanu ba fle. Chali, ta bangaso. Ta bangaso. Ala di ma fay muso ni fa ka farandena. Ni ma fay muso ni fa ka farandena. Adenya ne. Ni lu ko so ina suna ni be so ina suna e farandola. Aka farandola. Aka farala be ka farala sini. Ni ko le hera ko so ina ka farandola. Mama, fem ne ma fenya ire. Ne da wulna dro.
ya ne bo bo ala mura ka fini ko la ka bo dem sa ni me kan ko ma ngata ko ni nga fini fene ya mura e ma la ngara de ka kai ne wole de mama atretor ne wole aka fusel la sere ne wole adimiya Allah ma ka ni te talon tike sa wallahi aray dugu ala ni de model le ne wa ala ne ko ngi ga ne sonde la mais ala ne ma ni de model fo de kuma dɔw la adamaden bɛ fɛn dɔ ɲini ala fɛ i bɛ taa sɔrɔ n'ala y'i diya la i ka hɛrɛ de b'o la a yɛrɛ ka Isiya ka Dumbuya ka nin tariku in lajɛ. Na, nega nisi. Koni iyo ka yoro nyaka salenu. Kon ma don sani ti anu woni. Mais au moins c'est au fond man ki ga fena ibi ga yoro la ben don ni. Ma la ben sa. Men bla so kono kana ya me. Ko se gena. Pa. Kile ka jam. Dun maman. Avec mon sang. On t'a match en bleu. Il y a la coupe hier là ça. Je n'ai pas de Eh, abi doit vous dire. personnel. Mais tu vois ça il ko la ya. La yeni ka bombe dum nisi. Ne ga chauffeur la dole. Na la fa la mo mo. Chef, salam alaikum. Bashi foi te na. Wallahi ne dun to yare de flatu kono ni sa. Alhamdulillah ni mo so. Inch'Allah. Merci. Allez, bonne soirée. Merci. Pode ser o. Disse lá. Ah, eu nem disse. Olha aí, não vou nem fazer com bonne journée. Mais pas de problème, pas à faire quelque chose comme ça. Wallahi, dengu de quelque chose comme ça. Il va donner une soufou. Ça vaut plus de 5 ou 6 ans comme ça. Mais jusqu'à présent, 2 ans pour le boulot. C'est des problèmes. Moi, je vais faire un champ pour que les gens tiennent sur là, ou les gens qui vont sur le milieu, c'est que là, on en parle. Non, c'est un niveau à l'hiver, on commence à la
Voilà. Bon, mais on peut pas dire ma photo. Non, en fait, il a joué maintenant, voilà. Mais je ne sais pas quoi faire. Monsieur, il y a un carré comme ça. Pour que nous nous chef, c'est la pluie. Boulot comme ça. Donc, il y a un conseil qui est un flan à l'état. Avec flan, on peut dire parce que il y a un dimanche généralement, nous sommes au boulot. Donc, ni à un flan je vais dire comment il faut faire. Généralement, nous sommes au boulot. Moi, voilà. Pour les gens, généralement, nous sommes au boulot. Au niveau de tu vois, on est en train de consulter. Docteur Ouya, il a fouillé là. Mais moi, je vais la forme jusqu'à présent, il a des espaces pour la vie. C'est déjà pourquoi. Non, mais c'est un peu il y a un peu aussi qui est là. Et puis, il y a un document pour le et pas mon beau de fond. Que ni ma fait la sorte. Il veut faire un réunion, il veut faire un document. Donc, nous avons tenté qu'à faire un bon matin. Donc, nous avons la c'est qu'un chiffre sur le ok, comme il faut qu'il y ait donc, nous avons mission bête. Voilà, donc il y a un peu de temps. Donc, ni Tara, ni nous, Mara, nous avons fait un cadre, n'hésite même pas. Dis-moi seulement, je vais tout gérer. Voilà. Ok. Donc, après, je me retrouve dans mon bureau, après la café, on va. Ok, merci. Ten ko blata, I jonga teni yɛrɛ wele Jonathan. Allô? Oui, o kɛra. I b'a kan? Awa nouvelle dɔ bɛ yen dɛ. N yɛrɛ denmisɛnnin teri n ka patron. A bɛ fɛ ka muso filanan ta dɛ. An ka baro na ne y'o de fɛ yen nɔ. E m'a fɔ ko furu de ka di e ya, ko kulonkɛ min man di e ko furu de ka di ya. Ayiwa, furu filɛ nin ye. Ne kɔni ka patron ye mɔgɔ ɲɛnama a kuma t'a fɛ. Bi a y'a ka furuko fɔ an ɲɛna, muso filanan ko fɔ an ɲɛna, an hakili jiginni la. N ko n b'i d'a ma. N yɛrɛ kɔni b'i dɔn cogoya min na. Sigida la i ye denmisɛnnin ɲuman ye. Donc n ko n yɛrɛ bɛ taa so ni cɛkɔrɔba b'a kuma kɛ siɲɛ kelen. Mais en attendant ko n'i yɛrɛ wele k'i hakilina ɲininkali kɛ tuguni yanni ko ka taa ɲɛ. Ok, problème t'a la. N'i ko kɛ ni e sɔnna ka ban, donc n yɛrɛ bɛ wuli n bɛ taa kuma cɛkɔrɔba fɛ. Donc n'a kɛra cogoya min na, n b'a ɲɛfɔ n terikɛ ye kow tɔ bɛ kɛ cogoya min na, a na kɛ ten tɔ. I know, t'inquiète. Problème foyi t'a la. Ok, Kamel, bonne journée. Patron min muso ɲɛnama sɔrɔ n'an k'o ɲɛfɔ a ye. C'est tout. N'i y'a y'i wele baasi tɛ ne bɛ fɛ k'e ɲininka
ne ko denko nin cogoya bɛ cogo di dɛ denko in cogoya wa denko in cogoya tɛ ne bolo a bɛ ala de bolo ni ala y'a hey denko cogoya bɛ ala bolo jɔn ko k'a tɛ ala bolo e de la ka diɲɛ fɛn jumɛn ye min tɛ ala bolo e furu san joli hali den kelen a t'an bolo ne ye n ka wari don muso de la ne ma n ka wari don cɛbakɔrɔ la dɛ cɛ fila tɛ bɛn yɔrɔ kelen na dɛ ne mago bɛ den de la Asetu i bɛ den di ne ma cogo o cogo i bɛ den di ne ma ten est-ce que i bɛ ka n ka kuma faamu ne ye mun tere juguya ye furu san joli ne kɔni b'a dɔn ne nɔ tɛ parce que ne bɛ n ka analyse fɛn bɛɛ dɔn a bɛ san joli bɔ n bɛ den ɲini na hali ala ma taa den kelen a tɛ n bolo n filan bɛɛ bɛ ɲɛ n'i cɛ o cɛ y'i dan den sɔrɔ la k'i dan fɛn wɛrɛ la a y'i dan fɛn bɛɛ la ala kɛ n kelen sigilen bɛ n ka salon kɔnɔ diɲɛ ma don o don hali kulonkɛbaga tɛ n na i ye o ye n bɛ ka nin kɛ tan dɛ n bɛ taa yan fɛ dɛ n bɛ nin na tan dɛ i t'i nakun ɲɛnabɔ musokɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ du kɔnɔ cogo di i n'a fɔ kamalenkɔrɔ ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n bɔra n ka voyage la sisan ka na ni karamɔgɔba dɔ ye ɲɔgɔn ye a ye fura dɔw jan ko n k'a d'i ma k'i k'a kɛ ko kalo 3 walahi Asetu walahi ni kalo 3 ni sera Asetu ni ne ma kunnafoni duman mɛn n tulo la Asetu n bɛna min kɛ i b'a dɔn e b'a dɔn ni denko in bɛ ne bolo sisan ma sɔrɔ ne ye yaso bɛɛ fa den na k'a di e ma ne yɛrɛ bɛ n kelen na du in kɔnɔ yan nɔ a man di ne ye n ka laɲini tɛ nka fɛn bɛɛ faralen don ala de la mun dir'i ma ne b'a kɛ ni ala y'an ka laɲini sabati ne bɛ den sɔrɔ k'a d'i ma ne kɔni b'i deli ka yafa ma ala ni kira kama parce que i ye san 6 fɛn fɛn kɛ tiɲɛ don i ma don gasi la i ye diɲɛ natigɛ ko bɛɛ to n ta la nka denko a faralen don ala hey ne tɛ kuranɛ jiginna ko ye ne tɛ kuranɛ jiginna ko ye yan tɛ kuranɛ jigin yɔrɔ ko ye ne ko de i ka den di ne ma ne mago bɛ den de la den diya n mago bɛ den na den diya a ma ban wa kuma bɛ min wuli n mago b'i la min na a banna fura bɛ so kɔnɔ i b'a ta i b'a utiliser kalo 3 ni ne ma den sɔrɔ Asetu walahi n bɛ min kɛ n b'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka kɛ muso bɛ se ka kɛ du kɔnɔ cogo di i n'a fɔ cɛbakɔrɔ Asetu ko bɛ cogo di i kunkolo i tɛ ka ɲɛnamini kɔni ye ne b'a dɔn ni cɛ nin kɔni walahi depuis ala ye n da cɛ ma deli ka fɛn lankolon di mɔgɔ ma assalamu alaikum karamɔgɔ basi foyi tɛ yen karamɔgɔ nisɔndiyalenba de don bi walahi nisɔndiyalen don i y'a fɔ cogo o cogo karamɔgɔ a kɛra ten walahi ala k'i sara dɛ karamɔgɔ ala k'i sara ya rabi ala k'i ka baara jidi halisa ala ka barika don i ka baara bɛɛ lajɛlen na karamɔgɔ nin diyara ne ye dɛ ni ne kun ye ne hamina ko ye karamɔgɔ amina ya rabi amina mɔgɔ t'a dɔn n'a bɛna kɛ 2 ye ou bien 1 walahi awɔ karamɔgɔ n bɛ tila ka wari ci ma walahi n bɛ tila ka wari ci ma nin diyara n ye dɛ walahi n yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na n b'a dɔn sɛbɛ don a ma fɛn fɔ n ye sa nka n b'a ɲɛ dɔn ala ka tile yɛrɛ merci awɔ Asetu ne ko n'i tɛna se ka taa peselikɛyɔrɔ la i kelen i t'i jɔ ka i ta ka t'i bila an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ awɔ i b'a dɔn fɛn ninnu filɛ nin ye a ma ɲi mɔgɔ girigirigiri ninnu ma ɲi ma ani senna tɔgɔma ninnu alhamdulilayi ala ta n'u ye dɛ n'ala kɔni ye fɛn d'i ma kɔni i bɛ ala fo k'a barika da i kɔni kun sigilen don ka fɛn min ma kɔnɔ ala k'o d'i ma
o ala fo ba ide I kan ga fo alhamdulillah rabbil alamin wa ko sigilo na ko ni papi ko papi ko ko ta wo ni be do de ngala ka nyega dama nyina bora nyina bora hera soro ni ga hera am bebe hera soro alhamdulillah ni re hera belbel wan ni hera de nego chéri amnata penser ligue peser ligue wati mede de pizeli on voit malo tal dam ne malo ma ban folo ngum ko lebe na ni boro ni kilin saka bon ni ma kala o problème yen ne quoi o ma kala malo to ça fin de goro ça anga fenge angum benaminga kalo sawa avec kalo jolla samado avec kalo kelin don na o kalo fla jogo ay kramo ko ni ibado kramo be kise ka yere de ima nya wele ka fo ka barka da sisa madon depuis chugo ya ni doron va donc ko fene no nega chéri ima yu fi ga closa alhamdulillah ala nin gele akumene kan nga bi efle kan ta abonné kan ala ne bi fo ki barkada de seti ala de be se ka gele mo ka gele ake no ya abulu chéri ka taxi de wole wa we ay nyira beti bla parce que taxi mani nga ko ka gele san ko sebe iti jonga findo ngata ay ko kala em findo am tan ma ko warde la wajume ay ni ma ko ay me findo am ta pesel ge rola dro docteur sula am ta lage che o kelena me kelen fina chere ga nere yora o plena mo muso go de ga bo chere ga nere me chere fe am ta docteur sula ko ma dumere fo folo ni kuma dumere to godi ni tika nyogon fam folo ni kalo saba an bena kalo saba ge o serari aseti kalabanci ama ni ere itenga ni sonja fene gembulo ni sonja idoni femi gele agumbi ka ikele go soro ite ni sonja ola ne fe o yala tanni abe kalo jolla san kalo flan don wa we kalo gilen don wa te kalo fuila ate kalo fuila to do mumai ate kalo fuila de asetu kulenga maniere ite kulenga kuma dabla ite kuma klene fo nyina wa abe kalo jolla wa fui amanyana bo layru di makalo were mena ndiga layru fe ki kana layru ko kuma fo ibe layru ko kuma fo muna ne yin nga layru ko kuma de la asetu ebi din ne ma wa ite din ne ma di asetu madina ni layru ko kuma fo yin na du ko na tuguni wallahi mo be fili ni ko la 600 me kuma kele fina sini be wal machine ngene ako ikon ka bli kuna ni kele flani be ibe fe yin la masiko ba che anga boyga ne kuma da nyine sawo ko mi ngati nya fi na tugamna yim blagata chimina nya na bora afana suno ko besona ko shini be ga be doiga ni alama bachi ge alhamdulillah nouvelle doy chere la iba don ta don mini sara chugo mina ko wallahi no ni ti bachi me do hal sala kan ateriatu quoi ala kan ateriatu alsa ika madame folo ale de ka kuma ko ciara iba do buna de madiala mogo koni ni be muso furu koni dine yo ni muso mtika se ga din soro ibulo o te ina fo cheba goro fla be dukile ngono voilà c'est pas du tout facile ayre kele no kale kuma yelema akele no kanga fembe pertive ibulo wallahi nta do ba ke chugu
non ma no yi agilna mita fana agilna yana mai amu ko la je inshallah ala sona ma ala delo ko la problème tala donc ni kelen no kale ka fembe préparer ka ba mais ay ti do fo nga gelare aku ka yo kani maram do ku kana ke salon ni wono re ayo te ko jugu ku je salon na fieu ay iba do jenatige reflani muso fla ka be abe dépend chere de la hal na ija muso fla be se ka shiso de ngile ngono pour que mais chere ba to u be ko la ima fama e fene be baraka fene ka da yere ka mo ka fene voilà donc problème foi ta la ni do maro ni ko ni tigi ma ko ni jara yere me shiri ma ko ko ngata al sa ka ta ngulo ko fe ka je ko ko wala ko ta yi kana na gerem dani se gerem la jo re ba do ko be fe gere ni law problème ça là ok donc kambola avec un fulu for madame ok ni ngoni ni to no keto fly ko ka di ko gabi be se dem sene ala di ay ala ka nya ka dama ya wole ma wole bashila ala kana ke bashi forate slamo mona ni be kuma ame shitana genga bo kenela azu daimina shitana razim alhamdulillah rabbil alamin anyu masigira ala ka anyu mawuli amina rabbi ni yaw flala sigi asetu ede korobale duguna dogom so flani awa ngon be fe e ka mine ka do isukuni koloni ngonche e ka ki doy nala so awa no daddy e korom so flani asetu dawo voilà donc ni ay nyala sigi me fe aka nyon don aka chamambo mangan kana tema oni ngonche chukumna nam ni ay e furuke la doya asetu ni asetu be furula sisan abe san worobo ame denyin na alama denu kan yi mbado ni ala sonama e ka furu kelen kofe ala bina gatige dama ni alama bashike ala kon bo ke safa ere kala ke sadadi ala bse kan nyugo muso di e nyugo chen mama chugo di sisan sa ko neti din soro o ya ngala yini ngoni ya me de ngabe de mo godila oite ngala yini di mo ya bi ala ka de na amina dadi ke pe ala sonama ibe koleti ya sisan bijani be sere ka da nyongo ngai no fitere ko ba foko de woni nege bora o fere ko ni problème tala cera agon nga be o de kadni ala sonama ay de mo tani mo ko kele ike pe ala ga an fara nyumana inshallah dadi ko an fara wa ay ka wuli ga woni kene ga nyumana ga o de ko suno ga an fara ko ni andile ne nyoko ma sa fo fini boni nere wo bona wa fo chugumna wapsa aywa nkulo bo me donc awa antita sokona nyoko yi nyoya Vintu asetu ya ibe se ga te ga tula abagi ay ne ba wa do mito ga ba wole kuma be maro lo bi do nyini kene ma ku batte ko ma ya ni abanci ne kan ni muso nyina manu nto ne bolo ne be jume wora nyini tuguni ko ni fara muso wala sa fene aw fene sa ay nyoko na muso nyimamba uli ngata so no wala shi woni video soro la nere na chama soro kula Kwa goro. Apa ni kuru kita dikit bola. Ini
si yɛrɛ sunɔgɔ i t'i da so kɔnɔ cɛ Asetu cɛ kala kama I kan to yen an ka sunɔgɔ kɛ sa dugu ma jɛ fɔlɔ ala kama n to yen ka lafiya kana na wuli ni mankan wɛrɛ ye sa tɛ sa ne y'i sigi sunɔgɔ la ni mɔgɔ dɔ donna ka na bali la o fana cɛ man ɲi dɔɔni sa ni aw ka so sigi k'a ɲɛ awa yɛrɛ sira ne ɲɛ ma ko a t'a to mɔgɔ ka wuli san'a ka sigi kuma la mɔgɔ kunna tantɔ ni fana tɛ su diya don mɔgɔ la dɛ awa a fɔ ko n ka n poussé e ma ne natɔ ye nin fana tɛ mɔgɔ fɔ cogo ye dɛ awa n k'i furucɛ de ye ne ye furu tɛ se ka kɛ jɔn ye awa yɛrɛ sira Asetu min ɲininka ala n'a kira kama I ka saraka bɔlen don ne foli kan ɛlɛ ni foli to yen ni deli yɛrɛ de ala n'a kira kama n foli to I fana ka foli nege bɔra dɛ I y'o ye ani sɔgɔma ani su ani tile sabali sa ni muso ko k'i foli man d'a ye a foli to yen awa I kana na fɔ k'i bɛna puwaga ko jate yan dɛ e ni ne fila de bɛ yan nɔ ne dɔgɔmuso ye e ye ne dɔgɔnin de ye e ye ne ma se ka ne fɔ ne ye fɔ ne m'o kɛlɛkɛma yɔrɔ ye o e dɔgɔnin ye jɔn ye ne dɔgɔnin kɔni ye e ye sa sira jumɛn fɛ n'ala kɔni m'i ni mɔgɔ jɛ fani ba la n'a y'aw jɛ cɛ kelen na ala de y'o dɔgɔninya latigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ awa n'i ba dɛsɛra den wolo la ne ma taa I tulo bɛ na I dɔgɔnin tɛ ne wa I dɔgɔnin tɛna surunya ka kɛ ne sen an tɛmɛn'a kan an tɛmɛn'a kan I bɛ yafa ma ala ni kira kama ne m'an ta la wuli o bɛɛ kama Asetu I dɔgɔnin tɛ dɛ I fana sa wa e yɛrɛ da kɔnɔ e bɛ k'a fɔ ko ne dɔgɔnin tɛ I dɔgɔnin kɔni tɛ o mun b'a kɛ dɔgɔnin ye I ye Tarawele ale ye Jakite mun b'a kɛ dɔgɔnin ye I fana sa I bɛ yafa ma ala ni kira kama dɔ bɔ balimaya ɲɛjuguya ninnu na sa an ta la wuli o bɛɛ kama Lagare ne tɛ dumuni kɛ bi yan I t'i ka malimatu ɲini Lagare n ye ne siri e de fɛ yen ne sira ne fɛ yen komi e de kan ka tobili kɛ o ne tɛna don pari komi na dɛ ne ma si ne fɛ e ɲɛ bɛ si yɔrɔ wɛrɛ la I yɛrɛ la mais au moins tobili I fana ka tobili kɛ o fana a bolo tɛ n kun an bɛna n tɛ bolo donc an bɛ tile kɔngɔ la bi quoi I jɔ tan fɔlɔ yanni k'i ka manamanakan ninnu daminɛ n cɛ ka fɔlɔ a tɔgɔ ye di jeliba nalen o a ma ne ka kuma f'i ye kuma jumɛn ye jeliba m'a f'e ɲɛna ko ne ko ni mɔgɔ tɛ jɛ salon na a y'a fɔ minɛ donc e tigɛra ne kuma kan na sa o tɛ n ma tigɛ a la e yɛrɛ bɛ ko cogoya dɔn I b'a dɔn sisan ma nɔgɔn ni sisan ma nɔgɔn fɛn min ka nɔgɔn I bolo position min na I bɛ taa n'a ye ten ne sinon n bɛ k'i ka ko ɲɛɲini n bɛna salon deux chambres salon ou bien ɲɛnama dɔ de ɲini ka d'e ma I b'a dɔn I ni mɔgɔ si tɛ kelen ye n'a ɲɛna bɔra de o de ko don a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ ne t'e ka so wa ne t'e ka so wa an bɛ se k'an débrouiller tan fɔlɔ o an k'an débrouiller tan Asetu ka to a ka yɛlɛninjɛ la ka na a ka nasijugu n'a ka bagajugu don n sen kɔrɔ n kana tagama o kan n ka salon kɔnɔ tɛ Asetu to mɔgɔ yɛrɛ o kelen na kɔni a t'o kɛ e tɛ se k'o dɔn e n'a ye sinaya kɛ ne muso de don e muso don ne muso tɛ o e n'a bɛ se ka to so kelen kan ne n'a tɛ se ka to so kelen e muso de don I bɛ ka musotigiya fɔ ne de yan ou bien ne b'e fɛ yan location la jɔ sa e yɛrɛ bɛ fɛ a ko ka kɛ cogo di sisan dɔ wɛrɛ t'a la so wɛrɛ ɲini k'a bila yen nɔ an tɛna ɲɛ salon in kɔnɔ hali n tɛ se ka n ka wusulanw don n ka so kɔnɔ kuma mun de kɛra Asetu hakɛ to dɛ fɔ a y'a ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini ne tun bɛ na de n'a ma k'i ma baasi ye n wele problème an ka dɔn furu ye jigi de furu ye sutura de ni sutura banna furu kɔnɔ dɔrɔn furu t'o bannen Lagare de y'a ɲini k'ale tɛ fɛ ani mɔgɔ ka jɛ salon
kon ma do se bere tele mera ku be ira ga jate ni oh akuri ke tu na sisa ika salon to la ale bolo do itaka ke ni bolo do ni bila chim ke bolo na ma fa ila kli abi do abe boati do ngabo ka salon ko na do ngabo nyera ni tafe nte do ngabo nyera de fe so wara ni na ka tay ni andi be so den kele ndo so ka blen do ngabo nga salon ko non tafe awo wa e ko ma do mo endeni sisa ana ma yeti ala bla folo ke ala bla ala ma toronti na nyera torore wani ga kuma fa ni do ngabo ko ni na bora so mara kala ni bora ka tanga gabuda ne gabuda be mwawa kele be fa on fa ne to fe e sira ko fe e na shiga gagala ni e na teme ne ka salon fe ka bi ka salon wali woni ka shiga bugo no ba ni la fe ne se ko ke wala sa kele yere ka bor ni ma parce que aw be nyoko na man ni ante nyoko na re e de be ka ampla nyoko e de be ka ampla nyoko na sino ante nyoko na ni ka côté famille la do tisi na wona non isi na kula to oh ni mala ve ki su do na maina era de na su na cheta ke che ni ya do te cheto bodoro cheto be ko mun ke kana fo ki bolu ke ase tu na na sigia no e ga kuma chugo mina ni e che kuma chugo ya ni e che kuma chugo ya ne be fene ga kuma fa tu ibi kamera tali ka kuma imso fe e ga kuma imso fe ba fo ko ne le ka fa ni ya do ite ne sa ko ke ndora ha dabla ne manu kama ni manu kama fana sira kashila ni asitu le genno problème foi tal ima follow ma asitu malade am takle de maron ku fe on na be na ko fe do ni so mala na abi le ori mandia oh kana kashisa la gare do ni wan no so do mo ta di masa era ko ma la fu ne pme glama so e be ga de por ga ne ke ba fo mo ko fo ne pme glama so e be ga ne ke ba fo mo ko fo jo mo wata ka di na are sona ma ne ko yira wala tun mo ne ni iba yira ifaduna Daddy. Eh daddy. Oui. Nani nga téléphone ifere. Okay. Eh daddy. Eh massage la hibali. Women appelle là. metan terika fe ntime metachi do la fe Dugu jebalina ntime ma fi no era do amena sasa ne ga wardu afle tabali sanko jolleru wa woro ko do ko babwa mena afinya ki yelen suri wa woro dugu jebalina ita avenir mako fo ila kake copina kan mene veda ela ko kaya chate gata ne tina bonyi ok mandali yo so etina o abora saklegana ibaro ko be dugulare okay o mai tigarane na d'accord kan sonora yala nere hera ko be jugu sago nye sisan por tan nga segina ka to ka moko ka nyeda valeur beta
Djoukou sawa te gane na no bi de. Iya patron biar. Ayah tara bara yɔrɔ la. Gafu bara na kuma. Oh, e ka mɛ wari ma. Wa wari kurike. A bɛ so kɔnɔ. Somɔgɔw. A bɛ so kɔnɔ la yen nɔ. Fini jɔn ye aw nɔfɛ yan tuguni. Ala ka kɛ Ala k'an bɔ nin ko in bɔda ɲuman fɛ. Fa bɛ ni jɔni ma ko ne ka patron don. N'a wa kelen don k'a f'i ɲɛna ko ale ka baarakɛla ye ne ye. A bɛ fili laminɛ. Ne kan teliya kan ka dumuni bɔ joona yen fɔ a kana. Oui. Kɔnkɔn. I bɛ se ka don ni samara ya? Donna. Daga bana in ma yɔrɔ jɔsi fɔlɔ. Kan jumɛn de bɛ da? Ko bɛ cogo di? Cɛ, n ka telefɔni. Allah bɛ k'i bɛ i sigi. Ne ka so ye chaleur. Ne fɛnɛ sa. Robinet ci ko i bɔra dɛ. Sa. Ka ji di ma k'i min yan. Awo ji di yan. I ka kɛ glacé le. Ese frigo in barasira fɔlɔ. O sumayalen don dɔɔni. A ko nafa cɛlasigi ma diya i la dɛ. Copine ka n'o fɔ sa. Copine i b'a dɔn ne ye wele kɛ. Ne yɛrɛ tɛ cogoya la bi. E ɲɛ bɛ ne na fo ka n déstresser. O y'i fasara de. Fo i fasara. K'i tɔ fin fo k'i ɲɛma nɔgɔ si. Copine i b'a dɔn min bɛ yan. Ne ko ne bɛ ɲininka o. Sisan n'i bɛ furu la o. Et puis ni b'i cɛ ma ka wari d'i ma. A b'i munumunu. Ka jumɛn? K'i munumunu. A fɔ sa furu la. Ko ka jumɛn k'i munumunu wa? A b'o kɛ. Ayi e ko n t'a fɔ ko ni logo la ka n jɛ i m'a fɔ k'a bɛ jɛ wari la. A tɛ sɔn ka wari di n'i ko k'i mago bɛ wari la dɔrɔn. Jɔ k'a min fɔlɔ. Sisan ye n'i ko k'i mago bɛ wari la dɔrɔn a b'a fɔ non wari tɛ n kun sara ma kɛ fɔlɔ dépense misɛnmisɛnnin ninnu temps tɛ ne bolo suba a bɛ to o kumani ninnu na i fɛ quoi. Kɔrɔ nin b'a yɛrɛ dɔn nin ye sɔrɔ cogo min na est ce que nin ma fila est ce que a ma fili o wagati ma k'a b'o kuma caya wa i t'i furu sa. A tɛ ka sɔn hali sɔgɔmada in na ne kɔni ma n mago bɛ wari la a ye 6000 de di ne ma. Daga wuli tiɲɛ yɛrɛ la ale tun kana sɔn nin ka furu ma ne y'o de f'e ɲɛna n'i ka so Burama Jana o fɛnɛ ta ka fisa dɔɔni parce que mobili b'o bolo o kelen de b'a fa n'a ba bolo e k'i ka salon la i lajɛ i m'a dɔn nin fauteuil sugu ninnu tɛ sanga na bilen. Et puis ne y'a fɔ a ɲɛna kɛ ale kɛlen don k'an 2 de fɛnɛ bila an 2 de bɛ yan. Ne tɛmɛna ka gorongoba min to da la an 2 de bɛ yan o ka chambre de filɛ ne ta filɛ yan fɛ. O ma frigo a y'o san ka don de ma e ta de don. Ne nan'o sɔrɔ yan. Daga wuli Allah cɛlasigi ma diya i la. Kan'o fɔ sa. Ayi ne bɛ ka jigi da e kan ka kuma fɛ e fɛnɛ tɛ ka hali ne yɛrɛ sule dɔɔni. N'i ko a ma k'a ka wari di ma n'a k'a t'a di i bɛ dilan tigɛ a la de i ɲɔgɔn dagabanamuso y'i lajɛ i kɔ kɛ i ɲɛ kɛ i bɛ dilan de tigɛ a la. Allah ne ni muso furulen caman bɛ baro kɛ koyi ne ma furu dɛ mais ne ni furulen caman bɛ baro kɛ ni cɛ y'a kisi kasa dɔrɔn dilan tigɛ a la i b'a Allah. N'a taara fan wɛrɛ fɛ ka taa min a bɛ se ka taa fan wɛrɛ fɛ yan jɔn bɛ ɲɔgɔnna muso t'a bolo k'a bɛ taa fan wɛrɛ fɛ fɛn min y'a sɛgɛsɛgɛ den bɛ furula fɛn min ne ma nin dɔ in bɛ fɛn sɔrɔ a la i ma daw la o ma an ye secret minnu fɔ o ma i t'olu utiliser yan. Ne y'olu kɛ kɛ i b'a dɔn kɛ hali o don a tun bɛ ka araser kɛ e b'a fɔ ko ni a bɛ ka araser ko ne k'o si ta ko k'o ɲagami tulu la situlu la awɔ ne y'o kɛ e y'o kɛ e m'a mɔtɔ ka bila kungorodonna jukɔrɔ n'i ko k'i b'o bila i ka kungorodonna jukɔrɔ kɛ ale mana na fɛn na a bɛ to ka kungorodonna ta ka bɔ yen nɔ ka fɛn ninnu kɛ. I b'o kɛ kɛlɛ de ye sa i b'o kɛ kɛlɛ de wa n'i ye kura dɔ fɛnɛ sɔrɔ n'i bɔra kɛnɛ ma i fɔlɔ de bɛ soli ka wuli dɛ ka sɔrɔ dukɔnɔmɔgɔ si ma wuli. Nin dun bɛ soli ka wuli. Allah n'a bɛ soli ka wuli 3 heures wuli 2 heures du matin a bɛɛ tɛ soli ka wuli ya
i bɛ da yɛlɛ n'o y'a sɔrɔ dibukuru bɛ i bɛ tɔɔrɔ si ta o téléphone lumière i ɲɛ bɛ da bɛlɛkisɛ fɔlɔ min kan o ta dɔrɔn min ka di dɔrɔn k'o falen k'o mɔntɔ k'o siri ka tafe kunna n'i ko k'a ka si k'a jɔ a bɛ si k'a jɔ n'i k'a ka dan yɔrɔ a bɛ dan ye ne de filɛ k'a f'i ɲɛna nin mais o sisan ne bɛna to nin bɛɛ la tantɔ ni fɛn ninnu nana fɛn san a tɛna fɛn yan ala fɛn u tɛ foyi kɛ fɛn na u bɛɛ y'a tagalan dɔ ye koyi u bɛɛ y'a masiri dɔ ye wa n'i y'o kɛ n'o ma réussi bɛ n wele n bɛ recette wɛrɛ d'i ma ala ne y'o de fɔ sa ko bɛna taa ne yɛrɛ dun dɛ ale b'a ta kɛ subaga teriya de ye koyi ni kuma daminɛna a bɛ to yɛlɛ ni jɛ ni dɔgɔnin i kɔlɔsi a la n'i y'a mɛn mɔgɔ mɔgɔ da k'i dɔgɔnin a b'i kɔ de hali n'a y'a tɛgɛ d'i ma ka n'a tɛgɛ minɛ dɛ wa n'a ye dumuni tobi i ba la wa n'a bɛ ka yɔrɔ dɔ si n'i jɔ a kunna i k'a lajɛ a bɛ ka min kɛ yɔrɔ la kana da u la dɛ kana da u la n'i dara la dɔrɔn a b'i mago sa tiɲɛ yɛrɛ la kɛ i b'a dɔn i ka kuma in ye tiɲɛ ma dɔ wɛrɛ fɔ kɛ salon ko in n bɛna nin da o de kan an ka bɔ so kelen kɔnɔ an ka bɔ so kelen kɔnɔ parce que mɔgɔ tɛ se ka to nin na quoi ne bɛna to nin na tantɔ nin n bɛna fɛn dɔ kɛ ka don so in kɔnɔ ne bɛna tagama o kan n t'a dɔn i t'a dɔn i jo don ɲɛ bɛ nin na cogo ne bɛ nin ɲɛ na cogo min na nin bɔlen don so ma juguba de fɛ ni wa a bɛ to kuloni yɛlɛ de la e fɛ tigɛ mɔmɔ subaga kerecɛnya a b'o de kɛ ka to k'a kɛ tan wa n'i y'a yɔrɔ a bɛ ka tulu mɔ a tɛgɛ la wa n'i b'a fɛ ka s'i sinamuso la n bɛ min f'i ye a tɛ ka na i bɛ fara dɔn fara kuruba i bɛ fara ta ka taa don i ka dilan jukɔrɔ k'i sigi a kan i bɛ fɛ ka ko o kɛ i b'o kɛ dɔrɔn a tɛ se ka bɔ a la hali n'a yɛrɛ faga tɛ se ka bɔ a la gabakuru kelen kelen fara kana kɛ siman biriki ye dɛ fara i b'i sigi fara de kan n'i ko n sinamuso na n ka yɔrɔ dɔ si a b'a dɔ si n'i ko n sinamuso i b'a fɔ k'i to dilan kan de dɛ kana wuli dɛ i b'a fɔ n sinamuso a ka di i ka n ka fini k'o bi yɔrɔ k'a b'a bɛɛ kɛ yan n'i y'a bila yɔrɔ yɔrɔ a t'a b'o la wa i cɛ fana bɛ ten kopina ne y'o de fɔ sa i b'a dɔn kɛ walahi ala ne tɛ sara sɔrɔ teriya bɛ teriya bɛ e ne ta kɛra balimaya de ye bi ala yɛrɛ de ye kanu don ne bɛ se ka n kɔnɔ dayɛlɛ ka kuma fɔ e ɲɛna bi walahi hali ne woloba ne tɛ se k'a fɔ a ɲɛna ala de b'i sara walahi n tɛ tila ka tafe saba d'i ma tafe saba dagawuli kɛ ne yɛrɛ bila o bɛɛ la sa ayi sa a to n k'o d'i ma bɛ n'i y'a di a kɔni bɛ diya ye a to n k'o d'i ma walahi ala ka teriya to koyi ala de b'i sara walahi kuma foyi tɛ ne da i fan fɛ walahi ne ye nin dɔn walahi ne ye nin dɔn ko ne y'a sogo da de ne ye nin dɔ k'e sinamuso in ti mɔgɔ ɲɛnama ye kana da la yɛrɛ de e m'a den sɔrɔ a kana da la dɛ walahi i ka kunnafɛn kelen n'o k'i sɔn dɛ walahi a kelen n'o k'i sɔn ko ne ni jinɛw bɛ sigi ka baro kɛ de e t'a kalama non i lafiyara walahi i ka kunnafɛn kelen n'o k'i sɔn yɛrɛ de wallahi o de bɛ senna sisan dɛ i m'an don finiw falelen ye Allahu akibaru o de ye or ko ye a dabila i man taara a dɔ kɛ nin fɛnɛ la k'a bɛɛ kɛ or ye Gurumne, metanga mission la folo. Msegito ne sabe yi wele di be ando be la borola. Nyame. Me ka kasu wala basari gara me ka fini boka pleje. Kadi yere blo be la me ne ya be janye. Ka be wala. Copine ya. Allah. Abe fogo teria bana ba ko ngani tama bane. Ala ki sarando ngani. Djoukou sa ko ya me kila ka bonyo kona ya. Hewa. Mumila. Ha? Foi tela. O que tu como manager bire? Asetu. Eleni temega do da sono ni dele ala kam. Ya fam. Bila mato yere. Awa ya fam.
kapo i t'i ka téléphone di yan k'a wele n'o tɛ ne bɛ k'a wele ka dɛsɛ a tɛ ka ne ta ta dɛ yini an ka wele an kun tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la o la an bɛ weleli kɛ a b'an sɔrɔ cɛ wele sa ala yɛrɛ kama a tɛ ka appel ta fɔlɔ ne bɛ ala ye tuguni allo poids awa ka kɔnɔdimi daminɛla o awɔ n y'a mɛn awa k'an ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'a b'an sɔrɔ yen nɔ ne bɛna tagama de ka taa dɔgɔtɔrɔso la an ka bɔ kɛ an b'an débrouiller ka taxi ta sa e y'a wele ni min kɛ o de don ne y'a dɔn awa bɔ tantɔ sa wuli an ka taa ba yen bɔn kunna dɛ e bɛ dɔ dɔn a la ka kɔrɔ e fɛnɛ tɛ se k'i sigi tan togo la tan sa o to yen mɛ e k'i débrouiller wuli an ka taa i débrouiller ka wuli an ka taa sa Hasetu akɛ ala kama i k'i sen gengene bɔ kɔnɔ ka n ka lafiya awo ne ka sen genge kɔnɔ ko bɛ nafa jumɛn ɲɛ ne sa an k'o bɛɛ to yen mɛ wuli na n k'i dɛmɛ wuli an ka taa wuli i débrouiller wuli an ka taa sa an ka taa taxi ta wuli an ka taa wuli ala kama sa ala Setu n dabila sa n cɛ wele a kana ka taa ni ye dɔgɔtɔrɔso la sa a to yen sa a b'an sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la sa i débrouiller ala na kira kama i k'an to yen b'i deli ala yɛrɛ kɛ yafa n ma n bɛ na sisan ni ma taxi sɔrɔ fɔlɔ dɛ duguma ta e ka jigin duguma ta bayi n'ala min ka nin ɲɛfɔ de nin ye ko kɔrɔlen an bolo yan wala ye ne to ngare Setu yafa ma ala nin kira i jɔ n b'a lajɛ n bɛ musokɔrɔba in wele ka san caman tɛmɛnen kɔfɛ ala nana Isiya ka muso fɔlɔ in garisɛgɛ den na kuma dɔw la ji ka kalan wagati min o tɛ mɔgɔ bolo logumaya la nka n'i sabalila ka muɲu daliba masa b'i sɔn k'a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale b'i da wa k'a hakili b'i la Isiya ka muso fɔlɔ garisɛgɛlen don muso filanan n'a denkɛ u ka minɛnw cɛ ka taa k'u fililen to yen ala ne ko ngi gane son den na ne ma fo ngi gane son den model la de ne den yini fɛ nga ala ne ma ni model yini fɛ de ne mun den suge ne bolo depuis den daminɛra 80 na ni to den laban wallahi ala ale kun gana ne son den na Asetu funi yafara ne ma ala kama de furu ɲɔgɔnya la bi deli ala yɛrɛ kama i ka yafa ma ni yafalen ni ma n'ala ye fɛn min natigɛ jɔni ma i tɛ sa n'o min sɔrɔ ni yafalen ni ma debi ni bi tɛ ne y'a dɔn i y'a kɛ kun min kama mais ni fɛn fɛn don ma se ala bolo o tɛ kɛ ne kun bɛ fɛ ka nin ko in makɔnɔli don dɔ de makɔnɔ ka sɔrɔ ka nin f'i ɲɛna ala kɛlen don ka ne yɛrɛ garisɛgɛ kama e ko cogo di ala y'o kelen ni kɔni kɛ